والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير القرآن الكريم سنفهم باب بلا جل فواسي أولا نبي واتمننا فليت من أنكو فهم داني إنفوي نوي دميني إنفوي كبلا قطع تفسير القرآن الكريم جماعة بلا جل ما دميني دو قطع أنا كرموكي ani mɔgɔ minnu b'a kɔrɔ masjida rajaxu la n'o ye baara k'a kɔrɔ. Alhamdulillah an b'a fɔ jama ɲɛna mɔgɔ caman b'a kalama k'a fɔ o masjida rajaxu la n bɛ misiri min ni an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a jɔ musaka ko gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ, donc o kama musaka minnu bɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni min bɛ sɔrɔ o bɛ bɛn misiri yɛrɛ entretien ma, kuranko n'a jinko ani entretien minnu bɛ kɛ yen nɔ o musakaw bɛ bɛn o ma. n'an ma se ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ min b'an bolo n'o ye Ustaz Modibo Sɔgɔna fo ka taa bila imamu ni saliwɛla minnu b'a kɔrɔ, donc fɛn tɛ to an bolo kɔrɔ k'a fɔ an bɛ se ka mun d'u ma. Donc u bɛɛ lajɛlen bɛ baara la Ala de kama misiri in kɔnɔna na, u bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ foyi tɛ d'u ma. Wala ni waati ni sunkalo ninnu sera an bɛ bɔ ka a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ k'an bɔ ka taa jama ma an ka dɔɔni dɔɔni fara ɲɔgɔn kan. Dɔ fara ɲɔgɔn kan n'an bɛ se ka o fana du fana ma n'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogoya min na. O de y'a to an b'an kan bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ se ka dɛmɛ bila numéro mun na Orange Money sira fɛ, o numéro de sɛbɛnnen filɛ nin ye balimakɛ Banjugu Kamara 75 25 33 73, a balimakɛ Adamu Fofana 79 11 16 86, a balimakɛ Ousmane Jollo 70 74 74 73. Se ka dɛmɛ bila ni numéro ninnu kan. A bɛ jija ni mɔgɔ min ye dɛmɛ bila a bɛ weleli kɛ walima a bɛ message bila ka ɲɛfɔ a tigilamɔgɔ ɲɛna. Ala k'an bɛn salama ma, Ala ka sunkalo in timali ko ɲuman, Ala k'o d'an ma, Ala k'an ka bato min a kɔnɔna na. An bɛ bato min kɛ Ala k'o sira kɛ Jannatul Firdawsi ye ka sunkalo caman don an si kɔnɔna na. Salli ala Muhammadin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير القرآن الكريم سنفهم باب بلا جل فواسي أولا نبي واتمننا فليت من أنكو فهم داني إنفوي نو يدميني إنفوي كبلا قطع تفسير القرآن الكريم جماعة bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ ɲini don ka taa an ka karamɔgɔkɛ ani mɔgɔ minnu b'a kɔrɔ masjida rajaxu la n'o ye baara k'a kɔrɔ. Alhamdulillah an b'a fɔ jama ɲɛna mɔgɔ caman b'a kalama k'a fɔ o masjida rajaxu la n bɛ misiri min ni an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a jɔ musaka ko gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ, donc o kama musaka minnu bɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni min bɛ sɔrɔ o bɛ bɛn misiri yɛrɛ entretien ma, kuranko n'a jinko ani entretien minnu bɛ kɛ yen nɔ o musakaw bɛ bɛn o ma. n'an ma se ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ min b'an bolo n'o ye Ustaz Modibo Sɔgɔna fo ka taa bila imamu ni saliwɛla minnu b'a kɔrɔ, donc fɛn tɛ to an bolo kɔrɔ k'a fɔ an bɛ se ka mun d'u ma. Donc u bɛɛ lajɛlen bɛ baara la Ala de kama misiri in kɔnɔna na, u bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ foyi tɛ d'u ma. Wala ni waati ni sunkalo ninnu sera an bɛ bɔ ka a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ k'an bɔ ka taa jama ma an ka dɔɔni dɔɔni fara ɲɔgɔn kan. Dɔ fara ɲɔgɔn kan n'an bɛ se ka o fana du fana ma n'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogoya min na. O de y'a to an b'an kan bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ se ka dɛmɛ bila numéro mun na Orange Money sira fɛ, o numéro de sɛbɛnnen filɛ nin ye balimakɛ Banjugu Kamara 75 25 33 73, a balimakɛ Adamu Fofana 79 11 16 86, a balimakɛ Ousmane Jollo 70 74 74 73. Se ka dɛmɛ bila ni numéro ninnu kan. A bɛ jija ni mɔgɔ min ye dɛmɛ bila a bɛ weleli kɛ walima a bɛ message bila ka ɲɛfɔ a tigilamɔgɔ ɲɛna. Ala k'an bɛn salama ma, Ala ka sunkalo in timali ko ɲuman, Ala k'o d'an ma, Ala k'an ka bato min a kɔnɔna na. An bɛ bato min kɛ Ala k'o sira kɛ Jannatul Firdawsi ye ka sunkalo caman don an si kɔnɔna na. Salli ala Muhammadin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.